mana se silamɛ jama bɛ nisɔndiya. Sanayɛlɛ 1444 2023 sanayɛlɛ kɛra mujiza ye Ala fɛ a ye min kɛ anw ka kira ye n'o ye ka sura taama kɛ n'a ye ani ka sanayɛlɛ ka taa yirali k'a la Ala yɛrɛ ka kabakow la ka tila ka bonyabaw ani darajabaw d'a ma min ɲɔgɔnna ma deli ka kɛ Ala fɛ danfɛn wɛrɛ ye wa ɲɔgɔnna yɛrɛ fana tɛna kɛ sani dugukolo melegeli cɛ. O de la nin don in man kan ka tɛmɛ silamɛ si ɲinɛma tɛ an ka kan ka ɲagare ka sewa ka Ala fo ka Ala barikada ni nin bonyaba in kɛli ye an ka kira ye. O la Jamiyatu Hikmatul Islamiya ka fara u karamɔgɔba ani u ɲɛjɔyɔrɔ kan Seydina Cheikh Umar Seydou Kulibali Faruku u k'u nisɔndiyalen sewalen bɛ wele bila silamɛ bɛɛ ma sanayɛlɛ su ni o ye arajaba kalo tile 27 su ye a bɛ bɛn jumadon ma février kalo tile 17 san 2023 a wajulu kɛnɛ bɛna sigi Amdalayi Palais des Sports la. Jango ɲinɛ sanayɛlɛ Ala sɔnna bonya farala bonya kan sabu Umul Kayire ni o ye hɛrɛw ba Umu Kone ale ka laadala ziyara min bi kɛ san o san o ni sanayɛlɛ bɛɛ bɛnna don kelen ma a wajulu bɛɛ lajɛlen na fara ɲɔgɔn kan ka ɲɛnamaya Palais des Sports la juma sufɛ ni dugu jɛla sibiri la sa février kalo tile 18 nɛgɛ kaɲɛ 8 waati 8h an bɛɛ lajɛlen bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ Sabalibugu kaburu don na ka taa dugawu kɛ musokɔrɔba sanuma ni silamɛ fure bɛɛ lajɛlen ye ka sɔrɔ ka na sanayɛlɛ ni ziyara bɛɛ dugawu fara ɲɔgɔn kan Bakɔ Jikɔrɔ ni Mangorotu la selifana seliw kɔfɛ Faruku yɛrɛ ka misiriba in kɔnɔ. O la silamɛw an bɛɛ lajɛlen k'an jija ka ye nin kɛnɛ ninnu kan u bonya ni o hɔrɔmaw kosɔn. Jango duwɔdenw ɲɛma Seydina Cheikh Umar Seydou Kulibali Faruku n'a bɔnaw de bi an ɲɛ nin baara ninnu kelen kelen bɛɛ la. Faruku min y'a ni n'a ka nafolo a n'a ka waati saraka Ala subahanahu wa taala ka diinɛ in kunnawololi kama wa a n'a bɔnaw laɲini foyi t'u bolo fo danbe ni hɔrɔnya ni jogoɲumanya ka sinsin dugukolo kan ka danbe burujako ni hɔrɔnya burujako ni jogojuguya da walo ka bɔ yen. O la Ala ka baara ninnu bɛɛ lajɛlen latɛmɛ hɛrɛ la. Anw ka sanayɛlɛ bonya de o sababu ɲuman de ye Fariku ye.